Musokura. Ah. Poni me. Waka film no gore re muko. Nyama igara samara joshira da madam na takora rola. Ibe ka tele mu joshira nya. Awo mi bi joshira nya. Samara be mi awo. Iga tawali mbe joshira ya me. Nyama. Samara joshira. Kana so dem sanga do masukona le ni mo na duna fefe nana ku be ne ko iba fo bone te no kana so mo do so ko ne globala Ajoshira ama jeni ne yira kama samara ama jesa bai dare bai me bara fa la ta mu ne sa bara la ta mu hey ta fini shujila nek me ga jido mi ne da ko no Allah musukura ita ta fini shujila ya ala fana yentoro de fam musukura bara funa ta ko yimu baragla ta ko jume eta do wal dene do ite cheka baraga ko foko baragla ana na kele samna ta ko mbla kan dulo sisan wona Ajoshira anna mal musukura na do asena re ay ah na do asena papa to wa do sina papa hey akai ba ni ka fo papa jele no muna na foi na ta fini kana kan de meke bondala amaka musukura mo kana do nga sala wono de fiu abada atike kawo ko papa nam eba fo de ma ko kam abi yesra la ay kuma la le ne do abi yesra la ina ni ga barala mana ni nado ni nari kulo benena aba na donge ne da salon ne da donge ya mata bai Ayi e fili yɛrɛ ma jona dɛ kani sigi foni ni cɛ sigiyɔrɔ la est-ce que e kunkolo ka kɛnɛ musokura ha i kunkolo ka kɛnɛ i bɛ n'i sigi ne ka salon kɔnɔ de ka kɛ tele lajɛ e tilali ka baaraw la awɔ ha ne tilala bɛɛ la e taara n'a san sugu la ne kun bɛ k'i kɔnɔ i ka nasɔngɔ de di ne ma o ayi a tɛ tɛmɛ ala ta kan kani sigi ali kuma foyi de tɛ ne da kɔnɔ nin ko in na e ye ne ka verre minnu ci i ye n ka verre minnu ci olu o dimiya bɛ n na fɔlɔ i bɛna tila k'a fɔ k'i b'i sigi n ka salon kɔnɔ fɛn min ye défaut bila télé in na don o don fɛn a bɛ k'i bolo baara ye dɛ i tulo bɛ ne na a dan ka kɛ bi i tulo b'a la ne tulo b'i la he wuli ka bɔ a kan wuli i jɔ yan i sɔsɔri k'a lamɛn i sɔsɔri n'a bita ko bita ye n'a ma dan nin ma ne nana i sigi ne ka salon kɔnɔ parce que ni ne ye nin kolokolo la kɛ e bɛ aw ka dugulamɔgɔw bɛ wele ka n'u sigi ne ka fauteuil kɔnɔ yan nɔ a ka dan nin ma dɛ i tulo b'a la wuli ka bɔ n ɲɛkɔrɔ tɛmɛ
Ko mukura ki ka wuli ka dumuni kɛ mun ko musokura fini ko musokura dumuni kɛlen kun musokura n ka samara jɔsilen musokura safi hali ni y'a jate minɛ ne ka kulusi jukɔrɔla fɛn ninnu musokura de b'a kun. Madamu e ne wele ne jɔya i ye kini min tobi taa ta ka na n'a ye. Dara dali musokura samara jɔsilen musokura so jɔsilen musokura fɛn o fɛn musokura tɛ sabali. Tɔnɔ Madu dumuni sigira. Ko mun? Ne ko dumuni sigira. Tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Fanta e bɛ mun kɛ i b'a sɔrɔ walahi turu c'est turu dɛ sabali sabali n bɛ k'i ladi. Ok i yɛrɛ ka dumuni ta da yɛrɛ ne fara dumuni ta ka bɔ yan. Ka fini ɲuman dagabana don fo bɛɛ lajɛlen ka aw filɛ wa ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ. Top class groupe new an ka taa. Patron, an ka dugu ɲɛnajɛ bɛ yen bi. Ne bɛna taa yen nɔ. Musokura ne bi ta yan. Awɔ. K'i bɛna taa min? An ka dugu ɲɛnajɛ bɛ yen nɔ. An ka dugu kamelenkuntigiw ni a sunguru ninnu bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen yɔrɔ la. Ne bɛna taa yen nɔ, n ko min sara i la. Yani ka taa est-ce que an ka baro dɔɔnin sa? Est-ce que an ka baro dɔɔnin? I fɛnɛ kana siran sa, pousse kana. Pousse dɔɔnin kana sa. Ci labɛnnen don koyi wa i ɲana. Brahila. Ni dɔn kɛ o la dɛ. Ne tɛ to kɔ dɔn na o la dɛ. Ne tila tɛ min ne dan dɔn na. Jɔ n terikɛ dɔ b'a kan. O ye cɛ ne ye mɔgɔ lankolon. Mɛ i bɛ fara min? E ka wuli k'i jɔ tan. Ka wuli. Musokura na ye muso ɲɛnama ɲɛna. E ka taa i sigi. I sigi yan. Aya tete mala taka. Maye koyi. Mama inganya. Musokura. E ka siran ka taa. I sigi. Musokura. Gulo de mi wa mun ni. Ha? Bon. Ha musokura. Bon kuna ka tɛmɛ ka t'i sigi yan fɛ. Ne tɛ taa sigi yan fɛ. E bɛ n'i sigi ne ka barakɛla salon kɔnɔ cogo di ta? Jumɛn? E bɛ n'i sigi ne ka barakɛla salon kɔnɔ cogo di ta? N ka bɔ ni. I bɛ ka n bila yɛrɛ kɔnɔ. I ka barakɛla tɛ tuguni dɛ. Barakɛla ko banna. Désormais a bili i hakili la. K'a bɛ k'i sinamuso ye. Kalo kura tile 15 n m'a ladon i kan. N'a y'i diya i bɛ se ka to n'a y'i diya i bɛ se ka to ka fo. Ne m'a fɔ n ko attention n ko trop c'est trop. Comme e tɛ baara kɛ musokura ale bɛ se ne labɛn cogo la. I ka minɛnw cɛ i y'a mɛn? N bɛ se k'i ka minɛnw cɛ ka taa. Musokura chapeau don ne kunkolo la chapeau ma don e kunkolo la ne b'e fɛ. Samale an bɛna ɲɛgɛlɛ.
Fresh bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔna la, a bɛ sɔrɔ Abidjan, Sénégal, Burkina Faso, Ghana, Guinée Conakry, a bɛ sɔrɔ Mauritanie fana, ka fara o bɛɛ kan a bɛ sɔrɔ Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Togo, fo ka se Benin ma. I fes Fresh ye Dante farafin ka cɛɲa ani dawula la.